يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين بعدين تفسير في الله جباو كادل على في بدون بين هرما كما كشي على دتاي هنا على دتاي بركة على دتاي ربي على كوديننا وكلنا بلا جلما أنا بجمع كتبا كنكا أم بمكو quartier la mi nabi wele ko musabugu misiri belebele mi ni ajolembe na tokodambe Sheikh Ahmad Tijani na radiyallahu anhu ambe okonnana anga almami ba no ya Adam Nuh Tarawele abina kutubadma minke anye nene aw anga je anga nyamada kutubadma infe bismillah Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ambe ala tanu kabarkada ka ala tanu masami ni aye mogo bonya mogo mi aye Allah subhanahu wa ta'ala batu abo bonya ni ala batu yi ani mami sirana ale ala ni ala kanke ala batu joni kanke ala sira joni wa ala kele ne be mogo dogoya kam mogo majigin kam mogo jashi mami bana ala ka yamare yakoma katlatuni ka ala kota Allah subhanahu wa ta'ala amba tanu kada kale de kana masai jona jamnu yun yashin ale Allah subhanahu wa ta'ala ma ka kana nyine afi ma warate min batu ka kan ciena ni Allah subhanahu wa ta'ala te masabai masami kititleni masai na ya bla yoro min defuti yala ambe ala tanu ka barkada kada ka aya ambe ansema ka anke limani a jonye ka anke islamewi ame yafa nyino ala kelen fe ka sheria ka fa ala de mai flanante masamina aka marakono masami ni ale de mansa masai ale de masaw ka masai ame sheria ka fo ankuti muhammad ala ka chide ndo aka jondo aya fuzamantia ka fuzaba de amani aka chiye wa almami uni nyamago bela dene na ma dafalende ala kira sallallahu alaihi wasallam amani ala fe ala ka kisi na make kira ka na so dunu wana ka sahaba ani ma ma tubura una fani chin fo ka se la haradoma ala kaneni aw bedo o kira manto nyala o ko feza islameo ala ka jon ambawladi ka soro amanyina an yara bakunko aw ni ne ambela dene ka janga ke ala siranya joni aramadun akado kafo ambe kalo minani ni oye sungalo makono kalo yi afle ni ka aka minan kuru ka laben tali kama abena ka tantan bogoti kata wele wele dakan kura wera bebo
wele wele dakami ni sungalo makono kalo bina an bilasira ale bita kalo belebele min bena nisɔdiya kalo bonya kalo karama kalo o bɛ ni icoko ni o ye sungalo ye o min bɛ sɛnsɛn na ka na kalo min Allahu subhanahu wa ta'ala ye kuranɛ jigin a ka danfɛnw na fisamanci ka kalo min na n'o ye Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kalo de don o bɛ nalen n'o ye sungalo ye kuranɛ jiginna min kɔnɔ Allahu ta'ala y'o fɔ an ye suratul Baqara la a ko sungalo ale Allahu subhanahu wa ta'ala ye kuranɛ jigin a kɔnɔ k'a kɛ adamadenw kananan ye k'u bila sira ɲuman kan ka walawalaliw k'a kɔnɔ ka dalilu jɛlenw k'a kɔnɔ ka kiti tilennenw k'a kɔnɔ ka danfara don tiɲɛ ni nkalon na a kɔnɔ o kalo in Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ arijinɛ bondaw dayɛlɛ kalo min na a bɛ jahanama bondaw datugu kalo min na o de ye sunkalo ye shetanaw bɛ fereke kalo min na o de ye sunkalo ye kalo de don ala bɛ sunbagatɔw mɔgɔ minnu sunna Allahu subhanahu wa ta'ala ye a b'u bonya ni bonyako belebelew ye k'u sara dafaw ye ka ɲumanya caman kɛ u ye o ye ala ka futamantiya de ye ala b'a di jɔn ma jɔn min y'ale ja ya rabbi ala k'an fara a ka jɔn ɲumanw kan a ka jɔn futamantiw kan silamɛw kalo in ka kan ka ɲɛsɛn a ka kan ka ɲɛbila ni baara caman de a ka kan ka ɲɛbila ni jumɛn ye o ye ka siran ala ɲɛ ka tuubi ka bɔ an jurumu na tuubi yɛrɛ yɛrɛ kɔni ala salo sunkalo o y'an sɔrɔ ni lahalaya la ɲinanta in selen filɛ a natɔ filɛ ala o tuma ne bɛ tuubi ka taa ala ma ka bɔ n jurumu bɛɛ lajɛlen na n ye min kɛ kɛnɛ kan ni n ye min kɛ dogo la tuubi jɛlen tawbatan nasuha sadiqa ka tuubi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o de ɲininen don silamɛ kelen kelen bɛɛ fɛ bɛɛ k'i ka fini ko k'a jɛ fini min ko don limaniya fini ko don fini min ko don dusukun fini ko don farikolo fini ko tɛ dɛ ka i ni ko k'a ɲɛsin Allahu subhanahu wa ta'ala batoli ma ka bɔ i jurumu na k'i ni yɔrɔ ma janya ka bɔ ni diyaɲɛ ko fɛn min bɛ ni halaki ka ni fa sama ka taa n'a ye ala kota sira kan ka ni bɔgɔti ka bɔ olu la walasa i ka se ka ala ka jɛ sɔrɔ masa min ni ale de ye yafa masaba ye i ka se k'o ka jɛ sɔrɔ an ka kan k'an cɛsiri ka mun caya tuguni o de ye ka an ɲɛsin Allahu subhanahu wa ta'ala ma ni dusukun jɛlen ye ka kumakan kɛ an dala gɛsɛ kuma min n'o de ye la ilaha illallah ani astaghfirullah ala e de ye kelen ye filanan t'i la wa ala bɛ yafa ɲini fɛn jurumu bɛɛ lajɛlen na an ka kan k'an jija ka nin de kɛ an dala gɛsɛ ka ala wele fɛnɛ alijinɛ na ala a fɔra ko so dɔ bɛ ala bolo kiyama don ni adamadenw fatura n'u sara u bɛna taa don so min kɔnɔ o de ye alijinɛ ye ala an b'a ɲini fɛ ya rabbi ya ala jɔn ɲumanw bɛ don o so min kɔnɔ i k'an fɛnɛ don o kɔnɔ i k'a ɲini ala fɛ ala k'i kisi yɔrɔ dɔ fɛnɛ b'a bolo minnu banna ala la minnu ye ala kota minnu ye ala sɔsɔ olu bila yɔrɔ min b'a bolo n'o ye jahanama ye i k'a ɲini ala fɛ ala k'i kisi o ma ala ka ne ni aw kisi jahanama ma ala ka arijinɛ nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye nin so fila min bɛ ɲini ani bɛ tanga ɲini ka bɔ min ma nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ an ka baara ye an ka kan ka mun kɛ tuguni an ka sunkalo sun an k'a kɔlɔsi kosɛbɛ ka bɔ fɛn minnu bɛ sun tiɲɛ an bolo tɛrɛnnɛyɔrɔw la kuma kuntanw na filimujugu filaw la lahalayaw la lahalaya minnu bɛ kɛ sababu ye k'an ka sun baraji ban ani émission kirikaraw lamɛnni an k'an kɔlɔsi fɛn na fɛn min bɛ jurumi misɛnnin se an ma walima jurumuba n'o kɛra k'an bɛ kisi sɔrɔ an k'an kɔlɔsi an k'an farikolo kɔlɔsi kosɛbɛ k'a latanga ala kota sira o sira an k'an yɔrɔ janya a bɛɛ lajɛlen na an ka sira Alahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ lahala ala bɛna an fara a ka jɔnbaw kan jɔn minnu siranna ale ala ɲɛ ya rabbi ala k'o k'an ye an k'an ka an jija fɛn min na sunkaloba in nata in kɔnɔ n'an b'o o wagati jumɛnw na nin wagati in na o k'an ka kɛ jumɛn an ka ye jama la tuma bɛɛ an ka ye jama seli la tuma bɛɛ an ka ye nafila seliw la an ka ye selifana farida seliw la an ka ye selifana ni lanzaraw ni fitiriw la an ka ye tafsir kɛyɔrɔw la an ka ye ala bato kɛnɛw kan ani wajulu kɛ kɛnɛw kan n'o kɛra sini Allahu subhanahu wa ta'ala bɛna an kisi ka an tanga k'a fara a ka jɔn ɲuman kɔ ala ko innal ladina amanu wa amilus salihat maa minnu dara ala la ala danaya kɔfɛ ka tila ka baara ɲuman kɛ lahum jannatun na'im ala ko so de b'olu ye alahara don o so in n'o de ye arijinɛ ye min nɛɛmalen don nɛɛma bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ala k'o di an ma o kɔfɛ k'an k'an ka daw yɛlɛn fɛnɛ dɛ
sunkalo ba in kɔnɔ an k'an ka daw yɛlɛ ka dumuni di an seko dama yira la yatimɛdenw ma ka dumuni di miskinaw ma ka dumuni di fantanw ma ka an ka bondaw dayɛlɛ an kana dan dɔrɔn ma dɛ se bɛ min ye ka sukaro kilo 2 mara e ka 1 di dɔ ma se bɛ mɔgɔ min ye ka tamaroden 2 dun e ka 1 di dɔ ma alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min e ye sunbagatɔ dɔ sun tigɛ i y'a sun tigɛ a ka sun baraji o ɲɔgɔn 1 bɛ d'i ma ka fara i yɛrɛ ka sun kan ka sɔrɔ fɛn ma bɔ ale t'a la kira sallallahu alaihi wasallam a ko sahabaw ma ko hali n'a kɛra tamaro 1 de i ka cɛfɛrɛn 2 i ka cɛfɛrɛn dun ka cɛfɛrɛn di sunbagatɔ dɔ ma walima i ka ji dɔ soli ka d'a ma a b'a fɔ min na ko ji gansan i ka ji suma soli ka d'a ma a k'a min k'a sun tigɛ e sababuya la o baraji n'o karama min n'i b'o sɔrɔ i kana to o ka taa k'i da ko tuma an ka daw yɛlɛ yatimɛdenw ni fantanw ni dɛsɛbagatɔw ka dumuni sɔrɔ an ka balimaya tugu an ka sinji tugu an ka taa an teriw n'an sigiɲɔgɔnw an ka bɔ ɲɔgɔn ye an ka balimaya kala k'an ka sinjiya kala i ni minnu tun tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ i ni minnu datigɛlen don ɲɔgɔn na i n'olu ka datigɛnda la ban pewu i n'olu ka kuma ɲɔgɔn fɛ a ka yafa ɲɔgɔn ma ka d'a kan ala ka kaloba nana o tuma k'an ka kuma nɔgɔmanw fɔ ɲɔgɔn ye i kana kɛ kuma jugu fɔla ye o de la ala kira ka kumakan dɔ la a b'a fɔ ye sallallahu alaihi wasallam ko ni dɔ bagar'i ma k'a bɛ ko k'i la sunkalo kɔnɔ k'i k'a fɔ karisa yafa ne ma ko ne sunnen don i kana kuma janya n'a ye yɛrɛ sabula kɔngɔ bɛ yen tile bɛ yen funteni bɛ yen degun bɛ yen ni ko dɔ kɛra e mana dimi dɔrɔn i bɛna kuma fɔ bali fɔ n'o kɛra i ka sun baraji bɛ tiɲɛ setana sago de y'o ye walasa o kana sɔrɔ i la k'i k'a fɔ ko karisa ne sunnen don i k'i yɔrɔma janya kuma jugu fɔla i ka kɛ kuma ɲuman fɔla de an ka dumuni di suntigɛ min mana se min se mana kɛ min ye k'i jija sunkalo kɔni kɔnɔ i dɛsɛlen kɔni i ka mɔgɔ kelen ka suntigɛ d'a ma i mana dɛsɛ cogo cogo la se mana ban i bolo cogo cogo hali n'i bɛ ji de min i jija o ji i ni dɔ k'o min don dɔ la ɲɔgɔn fɛ i ka dɔ bila ka taa di dɔ ma o k'o min ka nisɔndiya n'o ye sunkalo kɔnɔ fantanw ni misikinaw an ka hakili to olu la kosɛbɛ an ka ɲumanya caya ka hɛrɛ bundaw dayɛlɛ ka ko caman kɛ ala subhanahu wa ta'ala ye k'an yɔrɔ janya ala kota bɛɛ lajɛlen na n'o kɛra ala subhanahu wa ta'ala bɛ sara da an ma sara min ni an ma sigi ni a ye sara min n'o ka bon n'a tɛ se ka fɔ ten an b'a ɲini ala fɛ ya rabbal alamin kalo min natɔ filɛ nin ye ala k'a kɛ laharama kalo ye ala k'a se an kɛnɛma ɲɛna ya rabbi ka musakaw nɔgɔya kira ka hadisa dɔ bɛ Salman al-Farisi b'a fɔ an ɲɛna ko kira ye kutuba dɔ kalan don dɔ la ni Shaban kalo ye nin wagati ɲɔgɔnna na ka bɛn ni sunkalo makɔnɔ a juma laban wagatiw ye a ye kuma caman fɔ a kɔnɔ sunkalo bonya kan a ye kuma caman fɔ a kɔnɔ sun bonya kan a ye kuma caman fɔ a kɔnɔ sinjitugu kan a ye kuma caman fɔ a kɔnɔ balimaya kalali kan a ye kuma caman fɔ a kɔnɔ hinɛ cɛrinin kan adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kira sallallahu alaihi wasallam a b'o fɔ an ɲɛna ko fɛn fila b'a ye o fɛn fila an tɛ jɛ o kɔ abada o fɛn fila a nafa bɛ se anw de ma koyi fɛn fila fana bɛ yen o fɛn fila o nafa bɛ se anw ma diɲɛ na yan a bɛ se an ma lahara ko o de ye min ni o ye subhanallah saniya bɛ ala ye o ka di ala ye k'a fɔ ala ye ka sanu ka bɔ nagasi ko bɛɛ ma o ka di ala ye astaghfirullah ka yafa ɲini ala fɛ o ka di ala ye ko mɛ yafa ɲini ala fɛ ani k'a fɔ ala an kisi jahanama ma i k'an don arijinɛ kɔnɔ k'o nafa bɛ se an yɛrɛ de ma an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an don arijinɛ kɔnɔ ala ka yafa an ma an jurumu bɛɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jamana kisi an bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ye i komi an karamɔgɔw bɛ tilenko fɔ ani wajulikɛlaw bɛ tilenko fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye sunkalo silamɛ dɔ kana sunkalo ta ko o kɛ i ka tɛrɛti ye k'a fɔ ne bɛ n ka fɛnw bɛɛ mara k'a da gɛlɛya ni sunkalo de sera n bɛ sɔrɔ k'a di mɔgɔw ma da gɛlɛn na walasa n bɛ wari sɔrɔ n'i y'o kɛ i ka wari ala bɛ barika bɔ a la dɛ feerekɛla o feerekɛla ni e de bɛ ka i ka feerefɛn ihtikaru n'an ko k'a monopoliser k'a bɛn i dɔrɔn ma a kana sɔrɔ mɔgɔ si bolo mali bɛɛ ni e dɔrɔn tɛ a kana sɔrɔ mɔgɔ si bolo quartier bɛɛ ni e dɔrɔn tɛ a kana sɔrɔ mɔgɔ si bolo k'i kɔnɔ ni e dɔrɔn tɛ e bɛ sɔrɔ k'i ka prix d'a kan ka sɔrɔ k'a feere fantanw ma fantan yɛrɛ tɛna sɔrɔ parce que a bɛ gɛlɛya olu ma n'o kɛra sababu ye i ka feere ala b'a buruja k'a barika ban i kɔlɔsi feerekɛla i kana wari fara ɲɔgɔn kan wari min bɛna taa kɛ sababu ye k'i jeni sunkalo ye hɛrɛ kalo de ye n'a tile fɔlɔ ka daminɛ tile fɔlɔ la ka taa se tile tan laban ma ala kira ko hɛrɛ bɛ dayɛlɛ garizigɛ bɛ dayɛlɛ hinɛ bɛ dayɛlɛ n'a sera tile tan filanan ka taa sabanan ma ko alahu subhanahu wa ta'ala bɛ jurumu yafa a ka jɔnw ye
n'a sera tile 13 ma ka taa labana ko Alahu subhanahu wa ta'ala be jɔn kan hɔrɔnya jɔn minnu kun ka kan ni jahanama na don ɲɛ a bɛ yafa olu ma ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkuruhu ala ala'ihi yazidkum washkuruhu ala ni'ma'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un aqimus salat إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله الله أكبر السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وآله الطيبين معصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تفسير في الله جباو كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي بعد الله في على كو ديننا وكلنا بلا جلما an yawla dɔniya k'a fɔ an bɛ quartier min na an ka kutuba duman in lamɛnnen kɔfɛ ani jumaseli bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ an gɛrɛla an ka alimami na an b'a fɛ ka ɲininkali damadɔ tɛngu a la ko mɛn dan ye mɛn tigila ye ale yɛrɛ tɔgɔ ani a jamu ani a bɔra jɔnw na an ka jɛ an ka ɲɛma da o fɛ alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim an bɛ ala tanu ne tɔgɔ ye Adam Nuhu Traore n bangena Bamakɔ yan n sigiyɔrɔ ni lamɔyɔrɔ bɛnna Misabugu ma n fa ye Nuhu Traore ala ka hinɛ a la n ka musokɔrɔba ye Ami Jara ye alhamdulillah an bɛ yɔrɔ min na sisan u b'a fɔ Maɲanbugu plateau constitution rural ale ni Musabugu man jan ni bɔra 3e pont na dɔrɔn i tatɔ Maɲanbugu i bɛ se quartier min ma i kini yan fan fɛ Bada i numan yan fan fɛ Bada kɛrɛfɛ o de ye Maɲanbugu plateau constitution rural de misiri in bɛ yen nɔ de an sigiyɔrɔ fana bɛnna misiri in kɔnɔna de ma sisan an ye kalan kɛ kalanyɔrɔ caman na mais dakurunya surunyana ka da wagati yɛrɛ cogoya kan an ka kalan kunfɔlɔ kɛra bulon kɔnɔ kalan ye i komi an ka cɛba caman bɛ kalan daminɛ bulon kɔnɔ kalan na cogo min na o kɛra k'an to denmisɛnnin fitiniya kɔnɔna na o bulon kɔnɔ kalan kɛra yɔrɔ min na o kɛra Madinɛkura u ka kalanso dɔ tun bɛ yen ko kalansoba an ye kalan daminɛ yen kuranɛ durusi ani ka garibuya dege o kɔfɛ sa an sɔrɔla ka don madrasa fɔlɔ min na y'a daminɛ o kɛra Musabugu yan o kɛra k'an karamɔgɔ dɔ balolen to Yahaya Samake ala ka hinɛ a la ale ye fɔlɔ ye madrasa so jɔ Musabugu a madrasa so kalanden fɔlɔfɔlɔ ye anw ye ka dɔɔnin kɛ madrasa tilala ka yɛlɛma Yirimajɔ an taara yen nɔ mais an tilalen yen kalanw na sa kilasi kun dan ye kilasi 4 ye kilasi 4 kɔfɛ an taara kalan tɔ kɛ Sogonikɔ kalansoba dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Darul Hadis n'o ye karamɔgɔba ye karamɔgɔ Muhamadu Jara ye o ka kalanso la an ye kalan kɛ ka kalan kɛ fo ka taa se kilasi 12 ma kilasi 12 bannen kɔfɛ gouvernement fana komi an tun y'o ka concours kɛ fana ala y'a kɛ olu nana orientation bɔ n'o ye k'an bila ka kalansoba dɔ jɔ Mali madrasa kalandenw bɛɛ fana bɛ se ka kalan min kɔnɔ n'o ye DR Arabe école normale supérieure la an taara yen nɔ an ye san 2 kalan kɛ yen san 3nan kalan kɔnɔ ala nana bourse nɔgɔya an ye an taara kalan kɛ arabu jamana kan n'o ye Liban jamana ye Beirut an ye kalan kɛ Liban jamana kan san 4 kalan kɛra yen ka tila ka san 2 kalan fara o kan alhamdulillah an bɔr'o la 2007 an taara professeur ka kalan dɔ kɛ Libi jamana fana kan alhamdulillah baden tafsir fila la jawaw ne hakilla famiya sɔrɔla sisan an ka alimami ba in a bɔkolo a n'a bɔra mɔgɔ minnu na kalanw daminɛna cogo minnu na a y'i da don o kumaba dɔw la k'olu fɔ an b'a fɛ k'a dɔn a ka alimamiya a daminɛna
san jumɛn sababu jumɛnw de fɛnɛ nana ni a ye? alhamdulillahi rabbil alamin. An ka alimamiya an bɛ se k'a fɔ a daminɛna kabini an bɛ kalandenya la mais a kun ma kɛ alimamiya yɛrɛ direct ye. O ye ni alimami tɛ yen an bɛ seli, o kun ye Musabugu yan, misiri 2 tun bɛ Musabugu, an ka Musabugu misiriba ani Suna misiri. Suna misiri an tun bɛ seli ni mɔgɔw ye, o an kalandenna ma. Mais ala y'a kɛ kalan banna an nalen fɛnɛ alhamdulillahi rabbil alamin. Dugu misiriba o alimamiya kalifara na an tun bɛ cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ. Musabugu misiriba an ye wagati damadɔ kɛ alimamiya la, nka ala nana a kɛ an karamɔgɔ an'an ka seku an'an fa n'o ye Amadu Hadi Tale ka bɔ Ɲɔrɔ, misiri min n'an b'a kɔnɔ Karanjaralakaw y'a d'ale de ma. Ale fɛnɛ ye anw de bila o diinɛ baara la ka misiri di quartier kɔnɔmɔgɔw bɛɛ ma, k'a di Maɲanbugu constitution rural mɔgɔw ma k'u ka misiri ye fo don min ala ja. U ye ne bila o alimamiya la. Donc o san 1 san 2nan dɔɔni k'a jɛ sisan. Alhamdulillahi rabbil alamin. N baden o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛɛ b'a dɔn jamana ye alimamiya bi, gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔ, degun bɛ a kɔnɔ. N b'a fɛ k'a dɔn alimamiya yɛrɛ kɔfɛ baara jumɛn de bɛ ale bolo denbaya dahirimɛ ɲinini sira fɛ? Alhamdulillah, alimamiya sen fɛ an bɛ baara min kɛ ka denbaya dahirimɛ ɲini n'a ye, o tun ye mɔgɔ kalan ye. An tun bɛ mɔgɔw kalan ekɔlisow la ani madrasasow la. Mais sisan an ye mɔgɔ kalan ɲɔngiri dɔɔni ka d'a kan baara dɔ dira an ma n'o ye Adama Sangare a ka coopération décentralisée jumelage, n'o ye arabu jamanaw ni Bamakɔ mairie ba ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na. U ye place dɔ da an ma ye. Ni arabu ko fɛn o fɛn nana mairie kɔnɔ an bɛ an kun don o kɔrɔ, o ko bɛ sɛmɛ an na, o kan ka kɛ cogo minnu na an b'o baara kɛ. Donc an dahirimɛ ala ta kɔfɛ an bɛ k'a ɲini o yɔrɔ in de la yen sisan, n'o ye district kɔnɔna ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waden TV Sirifila lajɛ wa an b'aw fo k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin émission in a dabɔra alimamiw u kɛ dɔn, u kɛ labɔ, a kɛ dɔn fɛnɛ degun minnu bɛ u kan, degun minnu bɛ misiri fɛnɛ kan, u kɛ dɔn ala ni mɔgɔ ɲumanw minnu bɛ se ka u seko kɛ an ka alimamiw ye. An b'a deli ala de fɛ halisa miliyari caman bɛ ala min bolo, ala k'o di an ni alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. Mana fɛ an b'a fɛ ka ɲininkali min tɛ ko ala sa o ye misiri in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi, dekun jumɛn de bɛ a kan ko o bɛ se ka fɔ mɔgɔ ɲumanw ye tele lajɛbagaw ye? A barika ala ye minnu bɛna seli olu bɛ dɔrɔmɛ 2 minnu bila, o bɛ kɛ ka facture sara. Minnu yɛrɛ fɛnɛ ye misiri in jɔ an ye alhamdulillahi rabbil alamin, olu jɔlen don ni misiri jiko ye ani u bɛ dɛmɛni min di wagati ni wagati ka di alimami ma ani misiri welela ma. Kɔni kanu b'an na, degun min b'an kan o de ye k'a fɔ misiri a bɛ se ka fɛngɛ cogo min na, hali mɔgɔ ka sɔrɔ minnu bɛ se ka jɔ a kuranko kɔrɔ a n'a jiko kɔrɔ, hali min tɛ k'a fɔ minnu y'a jɔ k'a di an ma ye. Ani an ka misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ alimamiw bɛ yan, nayibuw bɛ yan, misiri welelaw bɛ yan, u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na k'u ka dayirimɛ kow n'u ka nasɔngɔ kow fɛnɛ nɔgɔya u ma. Mais an b'a dɔn minnu ye yɔrɔ in d'an ma n'an karamɔgɔ, u tulo b'a la, u ɲɛ b'a la, u se fɛnɛ min ye u bɛ n'o fɛnɛ kɛ. Donc an ka jigiya u ye caman kɛ dɛ, nka halisa an jigi b'u kan halisa ani ɲumankɛla caman. Quartier in kɔnɔ yan nɔ kalanso bɛ yan nɔ, kuranɛ durusi yɔrɔ b'a kɔnɔ misiri kɔnɔ yan nɔ, denmisɛnninw bɛ kalan yen nɔ. Musow fɛnɛ ka kalanso b'an yɛrɛ bolo misiri kɔnɔ yan, musow bɛ kalan alikuranɛ na yan nɔ, ayiwa zikiriw bɛ kɛ yan nɔ, hadaraw bɛ kɛ yan nɔ, jumaso an bɛ ka ala bolo. An mago bɛ ala jɔn bɛɛ la, o mɔgɔ ni diinɛ avancement ka di a ka an ka conférence ni débat ni réunion caman kɛ yan min bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw kalan misiri in kɔnɔ kosɛbɛ. O projet caman bɛ an bolo, n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min m'an dɛmɛ k'olu réaliser o fɛnɛ bɛ diya an ye. An bɛ wele kan min se o de ye ka a ɲini nin min bɛ ka kɛ, an bɛ Sirifila TV fo fɔlɔ, a bɛ ka nin min kɛ alimamiw ye u ka se ka dɔn, u ka se ka lakodɔn. Ala ka chaîne ni Sirifila TV ala ka barika, ala ka sinsin. A sababu ɲuman o y'an karamɔgɔ Sherif Usman Maran Hayidara min an bɛ dugawu k'a ye. Aw yɛrɛ minnu y'a techniciens n'a animateurs ye a n'a caméraman an bɛ dugawu k'aw bɛɛ ye. K'a ɲini a ka discours minnu bɛ kɛ, wajulu minnu bɛ kɛ o de ladilikan bɛ ne bolo. Alimami bɛɛ n yɛrɛ ka sɔrɔ ma ɲinɛ n yɛrɛ kun. Alimamiw an ka kumaw ka kɛ kumaw de minnu bɛ jamana kolo suma. An ka kumaw kana kɛ kuma minnu bɛ fitinɛ lawuli jamana kɔnɔ. O ye kelen. A filanan i bɛ baara o baara la i k'a ɲɛɲini k'a dɔn.
alimamu ka kalan wajibi de comme an ka jamana yɛrɛ avancera dɔɔni sabuna alimamu bilala ka taa Maroc o kalanw na o ko bɛ sen na mais o t'a bali ne min ma bila ka taa Maroc i yɛrɛ k'i yɛrɛ kalan i bɛ ka mɔgɔ ɲini k'i ka kalan i kana maloya tuma o tuma Seydina Ali b'o fɔ an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ko e mɔgɔ min b'a fɔ ko n kalannen don ko ya man yadda'i al-ilma qad alimta shay'an wa ghaba anka ashiya e min b'a fɔ k'a fɔ ko dɔnni bɛ na ko dɔnni t'i la dɛ ko fitini de b'i la dɔrɔn o de y'a bamanankan na dɔnni yɛrɛ tɔgɔ ɲana anw de ka kan na ni kan bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ ko i ye fitini de dɔn ko caman taara k'i ta donc caman min taara k'i da dɔn ɲini o la ka fara i ka dɔn ta kan i bɛ mɔgɔw ɲɛ de si baara de don tile kelen baara tɛ fo i bɛna to a la de fo ka t'i fatu don min na ou bien ala ka na ni ko wɛrɛ ye o la i kan k'o ko ɲɛɲini dɛ donc alimami bɛɛ surtout a denmisɛnninlamɔgɔw an bɛɛ lajɛlen k'an jija cɛkɔrɔba minnu fana bɛ yen n'olu bɛ place na halisa u fana kana maloya n'u ka cɛkɔrɔbaya k'a fɔ ni nana fɔ ko n bɛ dɔɔni dɔ ɲini ka fara n ka fɛn kan u bɛna fɔ alimami yɛrɛ ma kalan an k'o bɔ a la dɛ an ka ɲɛɲini kalan t'i ban an ka bamanankan na an bɛ kuma bila ni min ye ko mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalan ma mɔgɔ tɛ kodɔn kalan ma wa don o don tulo bɛ taa kalanso donc an ka kɛ o de ka ɲi. Alhamdulillah baden tafsir fila lajabaw n b'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka ɲini tɛ filabaga in bɛɛ lajɛlen fɛ minnu ye setigiw ye u ka lajɛ u ka hinɛ an ka mɔgɔbaw la ani an ka welelaw an ye misiri dɔw kɛ an ka nin turunɛ ninnu senfɛ olu ye misaliyabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ dɔ ta tɔgɔ ma n'o ye Daravella misiri ye bi Balamin Haidara ale de ye alimami ye olu fɛ yen alimamiw sara jɔlen dɔw u ye misiriwelilaw sara jɔlen dɔw ye fo ka taa se gardien ma hali minnu bɛ misiri kɔnɔna furan alhamdulillah setigiw bɛ jamana kɔnɔ setigiw bɛ yen u k'u seko kɛ misiriwelilaw ye u k'u seko kɛ alimamuw ye walasa an ka fardaw u bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min an bɛ ala sɔrɔ an ɲuman cogo min k'a kuntala surunya nin yɔrɔ k'a fɔ a k'an bɛn juma wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا